من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا إنه لا يحب الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتن سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني وورو سهر الجمادى الأولى من هجرية سانكالو دورونا بسونيو تاني ووروناي ميلاد النصاروكا جاتي بافولاري مغالي ناني سانكالو تاني كلنا بسونيو وتاني شكيناي مبي داودا مسجد رجاق وانبوكنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاقم وجهك للدين القيم إلى آخر الآيات. يقول تعالى آمر عباده بالمبادرة إلى الاستقامة في طاعته والمبادرة إلى الخيرات. alaba fo masamin korota lendo na ba ka jonya mariya ku ka teliya ka tile alaye u ka tile ala ka batola u ku teliya kata hera ko kelima. faqimu wajhaka lid-din al-qayyim. alako iyere tile dina ye dina min tile lendo inyeshi dina ma ikitile dina ma dina mi na tile lendo ika ke ni tele ya fona de kana ya garu rikola de ka tile ala bato kono ka tele ya kata hera koma kano ya garu ya de ake jonna de من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله سني دون كان يما دون مني ألا يالتيجي كوا كاكي أبكي ساقي بغاشي تالا ينبسكا ساقي كابو على بلو أي يوم القيامة نندو دون جمعي قيامة دون إذا أراد كونه فلا رد له. ni ala ya la nyini ko abe qiyama jo aba jo sagi bagatala wala hadama denka teriya ikitile ala batola itele ikatile kata hera koma sani qiyama ka jode balmo qiyama ye chogo ya fulade qiyama minye gorobali ye jinya be kawulile ka jinya wuli ka qiyama jo qiyama joli do obe mugo kelen kele kere kere ya ni e sara doro ika qiyama jora ni ko ni sara doro ka qiyama jora donc sano kake hadama de teleya ikatile batola teleya kata hera ko kelima yawma iji yasaddaun odo qiyama do abe farade ay yatafarraqun يوم القيامة دو أبي فرا
fariqu fil jannati wa fariqu fi shayir jamakulu dowlu betari janna jamakulu dowlu betar tasuma kulu janna wa tasuma minene yomale kama do koni farali bekede ni mogo min ma sawaba ɲini diɲɛ kɔnɔ ya i ma tiɲɛ ɲini diɲɛ kɔnɔ ya i ma kɛ ka fara tiɲɛ tigiw kan o an ka bɛn tɛ an ka fara ɲɔgɔn kan tɛ kiyama kɔni farali bɛ kɛ ni farali kɛra n'a y'a sɔrɔ e ma ɲɛnamaya tiɲɛ tigiw cɛ la e ma ɲɛnamaya arijanadenw cɛ la awa ni kiyama bɛɛ farala arijanadenw bɛ taa arijana jahanabadenw bɛ taa jahanaba mɔgɔ tɛ se ka o dɔn farali bali dɛ o dɔn ka farali mɔgɔ si tɛ se k'o bali a bɛ kɛ fana o la min bɛ kisi min bɛ e ye jamakulu minnu bɛ taa arijana min bɛ kɛ sababu k'i ye o cɛ la o de kɛ jamakulu minnu bɛ taa jahanaba min bɛ kɛ sababu k'o lata jahanaba yɛrɛ kɔlɔsi ma sanna wagati kana man kafara fa alayhi kufruhu aw ala ko ni mɔgɔ min kafirera i ka kafira bɔnɛ na tɔɔrɔ na janga ka taa tɛ mɔgɔ si ka ni yɛrɛ tɛ n'a ye mɔgɔw b'a fɔ a ye limana ni ala ye a ye ala kelen pewu bato a y'a kɔnɔndiya de k'i ye a ye kanu de a ye ɲuman de k'i ye mɛ ni e ye o tigi de k'i jugu ye n'i bɛ a ni mɔgɔ min i ka kafiriya b'i yɛrɛ de kan o ma ni amila saliha ni mɔgɔ min ye baara ɲuman fana kɛ i ka baaraw kalasira ala ye u bɛnna cilen ka sunna ma fali anfusihim yamhadun u yɛrɛ de ye u ka dayɔrɔ labɛn ka dara kɛɲɛ ka kɛɲɛ ka ɲɛ imamu na bagawi ibn kasiri man ni yoro ni ewa ni yoro in jumla yi ale ma tafsiri mais imamu na bagawi yatawattauna al madajiya wa tasuunaha fil qubur akoni mogo mi yamu haduna kore munye kulu de mogo nuyu uka dayoro labbe uka dayoro dala kenye uka kaburu kono nunun de uka dayoro labbe uyereye uka kaburu kono dayoro nyuma yamu haduna liyajziya alladhina amanu wa amilu salihati min fadlihi أو على بنين كيمونا أي يجاجيهم مجاجات الفضل الحسنة بأسر أمثالها إلى 700 ضعف إلى ما يشاء أو الذين ليجزي الذين آمنوا برو على نمغو سرا مغو منو لمناني على لمنيات لما على نقول سرا وعملوا صالحات ani munu nye bara nyuma ke bara min qalasira alaye abenna cinden ka sunnama ala nu sara min fadlihi ala nu sarani aka fasamantai sara chogo e jumai an yujajihim mujajat al fadl al hasanatu bi asri amsalha ala bu sara chogo nyumana abu sara ni fasamanta ka sara chogo e uyede uka bara nyuma kele ala ba ke tanye kata fo keme wolon fula ila ma yasa Allah kata chayali minyala jayre ka chaya kateme keme wolon fula yireka innahu ala la yuhibbul kafirin ala te kafiri fe wama haja me kafaroka te kafiri fe هو العادل فيهم الذي لا يجور على دم مسنا بتله كافر ككونيا القيامة أبو سراون سرا من ككده أتجنه أتو فده ونو ككافر أتو بده من لا غرا لا بو سرا نتلنيا ده أتو تونيا أتجنه وكسر لله ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته
ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. يذكر تعالى نعمه على خلقه على باكن نعمة فوقدم فيونك في رساله إرياها ni ala be fiyon ci mubashirati bayna yadir rahmatihi bi mujili qaish aqibaha ala be fiyon ci fiyen munun be hadama don ni sonja ala ka sanji nalinye bi mujili qaish rahmatihi munye ala kan nema be hadama don ni sonja ni ala kan nema ni sanji naliye sanji mimbena fiyen ci len ko fe ومن آياته أبي ألك تامان شولا منهم بألك شيبا يا يرانا ko ale ala wajibilen do ka kanka ale ala kelem pewde bato anyuru sila iriyaha ni ala ye finya uchi mubashirati finya munumbe hadama don ni sonja ni ala kan nema na ali ye minye sanji nye ni finya inchi rawbambe mun kala madro sanji bina anofe wali yujiqakum min rahmatihi finya inchi kunya munye puru ne ala kawlan nene nkan nema la ay al matara alladhi yunziluhu puru kala nene nkan nema la nema juma sanji ala be sanji min jigi fayuhyi bihi ibadan wal bilada o sanji min be jigi ala be jon nyanamaya na ye kadugu nyanamaya ni sanji nye wali yajri al fuluk bi amrihi ani bato wali yajri al fuluk wali tajri al fulukun bi amrihi ani bato fana ka boli baji kono ni ala ka nyamaru kone ni sanji nana baji ube fade bato be boli pour bato in ka boli baji fana kono ni ala ka nyamaru kone ay fil bahri bato na boli baji kono ni ala ka nyamaru kone wa inna ma yasaraha biri ala ye bato in bolili aya no yani munye finye mbeke sababu ye nin tawsiri la sisa wali tajri al fulku bi amrihi bato fanana boli ji kono baji kono ni alaka nyamaru kanye ni finye sababu ye wa inma sayyaraha biri ala ye bato illa tamani finye de folon ka bato o yasuru isa si kote ni bato dilala ube ewa parapili bele bado de bila bato nyefe o finye betani yoro minye bato imbeta finye bake ka chi abedo parapili nkono wode be bato samakata wode be bato impuse kata follow bato tumbe bolini chogodela ube bolini finye de wali tabtagu min fadlihi ani fana aka alaka fasamanta nyini baton nunun dolina ay fi tijarati wal maaishi ana alaka fasamanta nyini aka jagola anaka balo nyini wala wa shayr min iqlim ila iqlim wa qutr ila qutr ani anatama baton na kabo dugu kata dugu kabo fandola kata fandola wala lakum tashkurun ala yin fana bato yin fana kolawye chogodi ayo o fana kolawye munna wala lakum tashkuruna onake sababu ya nene ala barakada anane ala barakada ay tashkuruna allah
onake sababu yana ala barikada alama ani ama bihi alaikum ala yennema minke awiye min ni'ami jahirati wal batinati nema munun be kenema ani nema munun dogolendo allati la tuaddu wala tuhsa nema munun mogote se fu jate ka se udama ana ala barikada onema ko balmo bato munun fule kogoji nunun kan nube boli ala kan nema de do nunun be yetta manse ka ala kan masaya de ira hada madena me hada maden chama ben ni nema nunun kabako ubasagi kata kuma tibabu ye barakesa nasaru ye barakesa nasara min kera sababu ye kabato indawu saribo min be nasara in kunkolo la jonya kala ala de akala ka dancho irala ala de be barkada ala de kan nema do nasara ye fengo fen dila jian kono aya bo ala ka dilan fendo re aya ala ka dilan fendo re yelema ka ke kodoye ala ka dan fendo nasara yo ode yelema ka ke fendo ye uma foi kirenu yere aben nema na tanuni be sagi kata ala dema nasara munu fule ka bato indila nin chogola ni ala ka nyamaru kam bora bato in kora dongodo baji in kono abe tunu mina ba kono hadamade ba kono bebe halaki mogote se ka fembo ala bal ala ye bato do la tunu ninji in kono uyun nyine no ka pare yo wudesera harbi umuta yorodo be munun dilala besika ibe do bi jiya kono abe bi kungo kono na de la be jiya de kono de mi wulutaye baji in kono ala besika bato do jigi abe jinde kono de me wulu ba nyini wutaye rosido donc nimbe ala ben nimbe kede kayira hada madonna munun fule ne nya awye sababu de mene ala de tawdo ni ala de kanne mawdo ala kanne mawde do an kan nema na barkada sagi kata ala de ma ukake tamanse ka ala de iranna an ka ala kelimpe bato an kan foy fara alaka summa qala kofi alako ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم alako chidema wallahi ne ala ye chide unchi enye katuka mugoma fajauhum bil bayinati ko chide unnanu ka mugoma ni delila jele unye fa antaqamna min alladhina ajramu me chide un ka mugom munun kera chinyali kela wiye ne ala ye tajuru sarawla يتاجر سراولا جنگا كتا كو حالتي هذه تسلية من الله تعالى لعبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم نكما فوليا نفا جمان بالا ني دوسو سوما دي كابو علافه ni ayaka ka jonye ana ka chide Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ya dusu suma ya de parce que makka kafiru tumbe alefana toro de toro kumalama ake walema uya bedda cidenga wo cide munun tamina nye ukam mugo yu torali minke mu della jela unanu mafana uyu toro fo ala yu kam mugo halaki ala yu fo cide nye puruka dususuma mana min fule eka o madamina ela koy cide munun tamina enye ubake kam minke ela ubake kam min fo ye o fora uyede o kera ufana ye uya ke ulu fana lade donc ne nyeddi susuma ci dañu bi annahu wa in kajjabahu kathiru min qaumihi min an-nas ala ko ci dem ni mugo chama ikam mugo wula ni mugo chama nye igalon tigaya ikam mugo wula ani jiya mugo to faqad kujibat rusul mutaqaddimuna ci dem munun temena enye mugo yu fana galon tigaya de ما جاءوا أممهم به من دلالة الواجهة كفراك أند دليل جيل منون كمغو يقبلون تغيا ولكن ما انتقم الله ممن كجبهم وخالفهم ما ألا يتاجروا سر مغولا مغو منون يتشيدون قلون تغيا كوسوسو ألا يتاجروا سر ولولا وانجال المؤمنين بهم مغو منون لمن يتشيدون ألا يولو كشي
donc ni yeddi suma ci dema ni e fana ta kerate donc e fana kan ni ci de no mina iddu suka suma ni make e kelen ni kam gola har ci de munun temna ni nun kam go kera ni ci godela mais mo munun ñu toro ku galonti ku soso ni ala yu halaki wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina awa hakke do ne ka hakke min do mo ma wajibi ala ka ala yire de ni hakke wajiba yire ka mo te sika fen wajibi ala ka koy ala ko wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina wajibi do ne ala kan kam mu'mini deme me wajibi mun do mo ma wajiba ka yire de ya wajiba yire ka ay huwa haqqu awjabahu ala nafsihi alkarimat takarruma wa tafaddula ni nye hakkede ni ala yere ya wajiba yere ka aka fonnan shari'a na aka fasamantiya doro a yere yen nimbila yere ka wajiba yere ka fom ne ala ka donyuma ne ala ka ewa mu'minu ne ala ya wajibin yere ka ninka fonnan shari'a ninka fasamantiya ko ne ala bu demede ala yo bila yere ka de ka qawli ta'ala nimbe komi ni ala ko masamin korota lendo kataba rabbukum ala nafsihi rahmata ala ya wajiba yere ka nemali li ala yo de wajiba yere ka mo ma wajiba ka de a yere de ya wajiba yere ka ko ale be nemali de ke ka jong nemade awa nim fana komi nim fana yo yere ala ya wajiba yere ka de ko ba kam jo mu'mini de mede mu'mini ni limane ala dara alala a doy be ni lahidu kono ala bi demede ebe sika kortore mais ala ka demembe na mu'minu ma ala ya bila yere kade ayo ke hakke de ka wajiba yere kana ka fasamanta ko ale ala be mu'mini demede الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون يبين تعالى كيف يخلق السحابة التي ينزل منها الماء على بانغاني مسامين كروتا لندو على بكبا نغد دلا تشوغومي abe kaba nogo da cogo min ka ji jigi ka bɔ a kɔnɔ ala bɛ o cogo de banganye ala ko allahu alladhi yursilu riyaha ala de ye masa ye n'a bɛ fiɲɛw ci fatushiru sahaba fiɲɛ ninnu bɛ kaba nogo cari k'a bɔ imma min albahari kama jakarahu khairu wahid bunkasiri ako imma fiye inna kaba nogo incari kabo baji ina komi mogo yawo fo chogo mi har ni mogo kelente doni ke bagawla doni ke baw doko ko kogoji funteni mimbe be kogoji na ko finye be ci ka kogoji nka funteni de fara nyogo nka katana isambe akan fule odema ko imma ala be kaba nogo finye ci abe kaba nogo indila kabo kogoji indela baji kono katana isambe aw mimma yasha Allahu azza wa jalla ube ala be finye ci abe kaba nogo dila kabo yu fenna femminye ala ja
kemi nyala jama samin kaba kurtalendo ni finya ye kaba nogo ci na ye kaba nogo dila ka fara nyogon ka fa yubsituhu fi samai kayfa yasau ala be finya nyamariya kaba nogo imbeta sanfe finya be kaba nogo imbo imma ka bo bagila ube ka bo yoro la yoro min kadi ala ye kaba nogo imbeta sanfe ala ba fense sanfe chogo minyala ji abala be kaba nogo fense sanfe chogo minyaji ay yamudduhu fayukassiruhu wa yunamihi ala be kaba nogo fense ka kaba nogo chaya ka jidi sanfe laina wayajalu min qilali wayajalu min al-qalil kathiran awa kaba nogo fitini ala ba ke kaba nogo chamanya yunshu sahabatan tura fi ra'il aini misla turush ni kaba nogo imbe damina fitini ala bo fitini de ke ka to ka cari dugukolo ka fense sanfe ka fense sanfe fo aba ke chamanya ni ala kaba nogo indila e nya yeli kono abe komi turushi de nya kono kitini turushi munye ale la fala mado nege la fala mado de do una tumbeta chiden tilela kele tumbe kenai ni ewa bamuru ni bamuru bere mu binye kala ibado ni ini binye kala che ni binye kala ewa tenkara lela drobe sagi kotere wode turushi kotere ibado ni binye kala che bamuru nato iba a kunke a dake ka bamuru fana kumbe kotere kaba nogo indan chogo folo niya fitine ya beke enye koroniya ye komi kotere de summa yabsutuha hatta temula arja'i al-ufuqi o kofe ala ba fense fo abe san kaba kere ube datu o kotere la made enya korode ala bode bonya ka fense fo abe san kaba kere ube ta wataratan yati shahabu min nahwi al-bahri shikhalan mamlu'atan ma'an waqtu dola sanji bena kabonu ba ni baji yoroye kana amma nit ewa kaba nogo falendo jina a fale jina sanji bena ma waqtu dola kaboni baji yoroye kana amma kama qala ta'ala komini alako wa huwa alladhi yurshilu riyaha busra bayna yaday rahmatihi ayawre kono alako ala da masai na be fiye wuci fiye munu nube nison jali ke alaka sanji nye folo hata ija aqallati sahaban shikhala suqnahu li baladi majiti fiye imbe kaba nogo impombe fo kaba nogo imbe fa ka doni grimata ka fa jila ke jimbe ke akone komi doni min ka giri ne alabeta dugu kolo min salendo ajalendo beta nyana mane beta Allah mini kaban oinjiye ila qawli kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun wa bi suratul araf yakunu wa kadhalika qala ha huna ninde koso choko kelendo la koya Allahu alladhi yursilu riyaha ala de masayna be finyan uchi fatushiru sahaba nube kabanogo bo imma una bo bajila ube una bo yorola yoro minye ala dia fayabsutuhu fi samai ala na kabanogo infense sanfilala kaifa yasau chogo minya dia uyejaluhu kisafan ana kabanogo ngiriya kadada nyogonka abeke sanjifie abe kabanogo infense sankabala okofe aba dada nyogonka ka ke tige min kabbo kosobe qala adadu min al-ulama ya anni qita'a isafa kore munya ba ke tige min kabbo wa qala khayruhum mutarakima doni ke bawo do fana ko aba dada nyogonka ka ba nyogon dada nyogonka wa qawluhu fatara al-wadgha yakhruju min qilalihi ni ala ko masamin kortaleno akoy be sanji kiseye
abe boni kabanogun cela ka jigi ay fatara li matara ibe sanjiye wa huwa al-qatru al-qatru sanji kise yakhruju min bayni zalika sahabi ibe sanji kise abe boni kabanogun nunun cela ka jigi fa ya asaba bihim man yasau min ibadihi awa ni alaye o sanji ni ala ya lashe mugoma aka jonna aya kanu aka jomunun ka sanji soro ni ala ya sanji lashe uluma ijahum yastabshiruna ibe wulu soro drobe ni sonja ube ni sonja ni sanji nye ay li hajatihim ilayhi uka haju koso kata sanji ma ube ni sonja yafrahuna bin nujulihi alayhim wa usulihi ilayhim ubenni sunjani sanji jigilenye uka ani sanji sele uma ubenni sunjanai wa qawluna ko in kanu min qablihi kasoro sani sanji nka jigi an yunadil alaihim sani sanji nka jigi uka min qablihi sanji jigilenye la mublisina itun jigi tigara wa yasuru kasene ke fumba fe kajja ushirana ujigi tigara sanjina ube abeke yoro dola samaya wakati nana aywa wakati temena uma sanji sorbe jigitige komisa kore samaya matema on nyina de ana wakati koni temena de sani sanji nka jigu ka ube jigitigala ko ate jigi da mublisina وقد اختلف ما سوى يروماري معنى الكلام كما معنى يموني أن هؤلاء القوم الذي أصابهم هذا المطر نمغو منو نني سانجي يوسرو كانوا قانتين آجلين من نزول المطر إليهم itun jigi tigera kabo sanji jigili makana uma qabla jalika sanji jigilenye falamma jahum ala faqati fawaqa minhum mawqi adima tumami sanji nanuma waqti minna yasuru sanji nege bula ahajo bula odo donc sanji nalen keruma andoni biskun kono ka kuma fembaye parce que ejigi tigilentu be minna imma ko babala a kummo bila wakati mi aminogo bila wakati mi doro anana o wakati o femma sina be diaye ko jogu bate diaye abe diaye ko jogu wa qad ikhtalafa an-nuhat fi qawlihi bun kasi ko na hawtigu ye nyogon soso alaka kumala min qabli an yunajjala alayhim min qablihi la mublishina na hawtigu ye nyogon soso ninna فقال ابن جرير هو تأكيد ابن جرير كما نونو فول من قبله أن ينزل عليهم من قبل فلان من فلان كو أنانا كم من قبل فلان نجريا تأكيد يقول ابن جرير كو من قبله فلان كو أفو كنير كفلان نجريا وحكاه عن بعض أهل العربية تما بونجري ينن كما فو أينن كما مفلا كبو عرب كندونا دوبلو وقال آخرون مغورو كن هوتكولا من قبل أن ينزل عليهم المطر كسني سنجين كجيكوكا من قبله أي الإنزال سنجين جيجلينيه sani sanjin ka jigi uka sanjin jigilenye la mublisina tun jigi tigera sanjin jigilila min qabli foloyi ulu yo sage kuma fulana tungu ye min qabli folo min qabli an yunajjala alaihim limatara uyo o sage kata sanjin dema min qabli fulana ay al-injali jigilinye uyo sage kata jigilima folo uya sage kata sanjin yerema min qabli fulana ya sagi kata sanji njigilima ayal injali la mublisina ijigit bilentundo wa yahtamilu an yakuna jalika min dalalati tasis
bun kasiri ko be ka ke kuma inke mbeke ka kuma kura damina ibn jarir yemin fo ko takiru de ayi abese ka ke ka kuma kura fana damina ka kelle shiri kuma ka kuma wure wa yakunu ma'ana al-kalam ni akalli tashishi ka fu takiru te tashishi de do afana nana ka kuma kura wure de damina ha ni okay kuma imana beke munye wala annahum kanu muhtadina ilayhi qabla nujulihi abeke sisa sanji njigina mugo mununka u hatagilen tumbe kata sanji ma sani sanji ka jige wa min qablihi aida qad fata indahum nujulun awa onye fana sanji njigi wakati de tuntemenu bolo onye fana sani sanji ka jigi sanji njigi wakati de tuntemenu bolo wakata bada wakati kofe mana sanji njigi wakati tunnana ubolo sanji njigi wakati de fulenye atemena ubolo sanji njigi wakati wore de fulenye atemena ko abesika kinninye fataraqabuhu fi ibanihi fata'aqqara mana sanji na wakati luya akoloshi kasiginai ko sanji mbena ni wakati la sanji ntemena wakati la ulu shigira naye ko sanji mbajigi wakati me atemena o wakati la famadati muddatu fataraqabuhu fata'aqqara wakati wore nana tuguni uye sanji makono tuguni ko abejigi atardira tuguni summa jahum baghtata badali iyasi minhu wal qanutu o ko fe kuto la doro sanji nchunuka kasrolu jigi tigira wakati mi doro ko ate jigi parce que ulu ya miri wakati dola ko abe jigi atemena ajigi wakati temena taradela wakati wore ya miri ka sanji makono ko abe jigi atardela tuguni bo kuto ulu kulu to la de doro achunuka o yasuru jigi tigila hara فبعد ما كانت أرضهم مغشئرة حامدة ودغو كلن كلن كفي كجا نفلن فنتالا أصبحت وغد احتاجت وربت وأنبتت وكدغو كلن كلن كفي كجا فلن فنسيتالا دغو كلن سنجي نچونن اوكا الله مغرا أبغرا kabonyogona wa ambatati min kulli jawjin bahij aye falin fenyuman be fale on kasiri ko be sika kenin chokola wali haja qala ninde koso ala ko fanzuru ila ashar rahmatillah ako ayella jelike kata ala kan neman noyinma ayen no min to du kolola ni nema e jonye jumaye sanji ayella jelike kata ala ka sanji noma ayen no min to du kolola yani alimatara ay la jelike kata alaka sanji noma ayen no min to dugu kolola kayfa yuhyi al arda ba'da mautiha ay dugu kolo nyana mo ya chogomi dugu kolo salen ko fe aw ko la jeke way kaba koy summa nabbaha bi jalika la ihya li ajsadi ba'da mautiha o ko fe ala yenni fo ala nana hala madin hakili jiki ko ale ala debe farikolo fana nyanamaya usalen kofe wata furuqiha wata mujiqiha farikolo nunun fana salen kofe ale ala debu nyanamaya usalen kofe anu ufarafrali kofe anu tigalin kofe mana dugu kole kelen ko ka ja falen fensi tala ni ala ye sanji jigina ye dugu kololla maka ka falen fe nyuman be ka bode sanji ya noto dugu kololla chogo mi de ka dugu kololla falen ni chogo la ka falen fe bode ewa yomal qiyamah do hada ma de fana salen ko fe kudo ka kaburu kono nu u ka fari kolon fara la ka bo nyogo na ka fari kolo tigera ka bo nyogo na kaburu kono ka fara boka ne ala de wulu fana nyana moya komi yeddugo kolo nyana moya chogo mi asalen ko fe faqala lako inna dhalika la muhyil mauta
awa masammi nye sanji jigite ka dugukolo nyanamaya te asalen kofe o ala de be so fana nyanamaya ay innal ladhi fa'ala zalika masammi nye ninke la ghadiru ala ihyali amwati o ala be se ka su fana kunu be se ka su fana kunu wodi ato sanji de tena ba ni falen fe umbe bo dugukolo la wodi ato qiyama ni ala be hadama de um fana bo kaburu kono ni saka kunu beke ala be sanji do de jigi ciden kadi sa sahlen nana sanji mbettile binani de ke jigilila sanji mbe nyogo nyone ka jigide komi che ni ka muso ka fo nyogo nyalla waji boto abe nyogo nyone ka bo chokomi o sanji mbe jigi dugu kolo ko chogo de la sa tile binani abe ewa nima fembe in nimbe yoromi nima fara la dugu ku fara dugu kolo ka chogomi aya soro hada made ne hari hada made min korola ciden ko ajarbuni janabi kolo fitini do rabi ko kolola ako ote korote fara bugo ka bara ne hada made korola ka fara bugo ka chogoto wi fari be ka fara bugo ka o koloni be tore o de be ke komi e wa sipase supasima ikadali tobe be da odeka nini sanji yetile binani ke abe jigi obe abe hadama den farikolo de fale kaburu kono komi dugu kolo ko kana sanji be dugu kolo fare chokomi ni sanji fana bere ewa hadama den ka farikolo de fale ka kaburu kono ibe da ki kadali dafa iyado mugo dobe ulubu chogo de la foka ta kiyama cide unta ko ni hadisa sahlem bona ciden ko alaye ciden alaye wulu ka farikolo haramu ya dugu koloma ciden cide fatura abaka adonna ka kaburu la chogomen abo chogo kelendela o ya hadisa sahleni inna allah harama ajsadul anbiya'i ala al-ard alay nabi nyuma ka farikolo haramu ya dugu koloma dugu kolo to lukka farikolo du ulubu chogo dela mogo to ala be se ka ke mogo do ma karamaye ka ke ma bonyaye i farikolo be to a chogola fo qiyama do fana ka farikolo be me aba chogola me ko fe ibena koro obeke bun qayyim wani shaykhul islam bun taymiya be nunu na nyuguna chama fo adobe fana ala be farikolo to a chogola karamate bonyate la jaba pour la jaba min bi ninka i farikolo dafalen ka to la jaba ko fana so le semino ba do fo uneza ukadugu na ye bontemi ka kuma fo min kera ulo fana ka dugu la uneza abafo akukuto dinga sena no be fonse dinga sena uneza shen dola utara bila kaburu dola kaburu tigi bombosi tigi de ro hari jabe min atumbe jabe min gosa ka bombosi la beba chokola fo parape kasa bebo kaburu kono dinga selaw de tarabuaka a wakati tumamu yafo karamo ba min tumbe uneja wakati utara fwai anana ayesu laje donc ako aye bogo sagaka aka dinga inta akata yoro were aka yoro intoy akon ninkera so sila bunteme ba nyugona fo so sila bunteme be do fana fo ako kaburu senna utara bila do fana la ka kaburu kono apari kolo beba chogola me pari kolo fambe busanyano ne abe bugo kaburu kono ne marika ba bugo kaburu kono pari kolo fambe busanyano bunteme bo fana nyogona fo wala nabiyimo koni tak ala yo kuma karamani bonyai nabiyimo ka ewa pari kolo haramalendo dugu kolo te wuludu hada madun to ala ba ke do ma bonyani karamaye u fari kolo be to chogola fo qiyama do ka fari kolo be me atetoli o do fana ala kan kiso ma fari kolo bota chogola puru janga katali kama janga kata mimba anni sura kan ni fari kolo be soro ala kan kisala kan tanga ثم قال تعالى وهو على كل شيء قدير على دبس فمبلا ثم قال تعالى وكفي عليكم مسمن كرتالنا ولئن ارسلنا الريح فروه مصفرا
ala ko ni ale ala ye fiɲɛ ci kana u ka sɛnɛkɛfɛnw ma ani dugukolo falenfɛnw ma n'u ye falenfɛnw ɲɛ u y'u ka sɛnɛkɛfɛnw ɲɛ u ka couleur yɛlɛmana u ka ɲɛw yɛlɛmana parce que ni fiɲɛ kalaman fana nana fiɲɛ min bɛ sɛnɛkɛfɛn ja n'o fiɲɛ sugu fana cira dɔrɔn n'i bɛ taa i ka sɛnɛkɛfɛn na falenfɛn ma i bɛ bɔ min kalama i b'a sɔrɔ a ka ɲa yɛlɛmana couleur yɛlɛmana ɲa yɛlɛmana ala ko ni ale ye fiɲɛ ci fiɲɛ min n'a bɛ sɛnɛkɛfɛnw fana ja n'a ye sɛnɛkɛfɛnw ni falenfɛnw gosi n'u ɲa yɛlɛmana la jallu min ba'dihi yakfuruna hadamaden minnu na n'u ka sɛnɛkɛfɛnw tun ɲana n'u nisɔndiyara i bɛ bɔ min kalama ni fiɲɛ cira min b'o ja u ɲa yɛlɛmana i bɛ bɔ min kalama nɛɛma min tun kɛra ka fɔlɔ u b'o fisiriwaleya a bɛ komi ale ka sɛnɛkɛfɛn ala ma deli k'ale ka sɛnɛkɛfɛn bɔ yaqulu layini arsalna iriha ala b'a fɔ ko ni ala ye fiɲɛ ci yabisata ala jari alladhi jarawuhu fiɲɛ min n'a b'u ka sɛnɛkɛfɛnw ja sɛnɛkɛfɛn minnu n'u y'a sɛnɛ wa nabatan wa sabba ani sɛnɛkɛfɛn min n'a falela wa sabba ani ni awa a bonyana wa sawa ala suqihi fo ka taa jɔ awa a siyɛn kan fo ka taa jɔ a kala kan ni ɲɛ o fiɲɛ ci o sɛnɛkɛfɛnw ma farahu musfarra ay qad isfara wa sara fil fasari n'a couleur yɛlɛmana a donna tiɲɛli la la jallu min ba'dihi ay ba'da hajali hal u bɛ laban ni lahala kɔfɛ yakfuruna ay yajhaduna ma taqaddama min an-ni'ami awa u bɛ nɛɛma min kɛru ka tɛmɛ u b'a fisiriwaleya nɛɛma mun kɛru ka tɛmɛ nɛɛma min kɛru ka tɛmɛ u b'o fisiriwaleya kama qala ta'ala komi ala fo masa min kɔrɔ ta'alenu afaraytum ma tahrusun ila qawlihi bal nahnu muhramun wa bi suratu al-waqi'a kunu سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا